Bi ye sibiri ye utukalo tile 15 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati sera. Kunnafoni di daminɛ la bi autorité de protection des données à caractère personnel ni dakuruɲɛ kelen na a bɛ fɔ ko APDP a y'a jira k'a fɔ kunun juma utukalo tile 14 san 2026 ko ka kɛɲɛ ni damakasi sɛbɛn olu cayalen bɔlɔlɔsira olu kan min na a jirala k'a fɔ maa o maa e de kɔni bɛ maaw foto fo ka taa se ja olu ma ko cari bɔlɔlɔsira olu kan ka sɔrɔ yamaruya ci bolo ni maa o maa i minɛna ni waleya ninnu kɔni na i ni min ka kan sariya siratigɛ la o bɛ da i kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔsira ma fo ka taa se groupe administrateur olu ma fo ka fara media baarakɛla olu kan maa o maa e de kɔni bɛ maaw foto fo ka taa se video ko olu kɔni filmer ko o bila bɔlɔlɔsira olu kan ka sɔrɔ yamaruya t'i bolo i ni min ka kan sariya siratigɛ la o bɛ da i kan o hukumu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ni waleya ninnu ye o kɔni bɛ dankari kɛ adamadenya sariya olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula ka d'a kan fɛn min ye nin waleya ninnu ye a kɔni b'a la ni ka danbe tiɲɛ ani tɔgɔ tiɲɛ ni lagosili ko o se maa dɔw ma o de hukumu kɔnɔna la fɛn min ye autorité de protection des données à caractère personnel ale ye wulikajɔw sabati yaasa nin waleya jugu minnu kɔni bɛ ka kɛ bɔlɔlɔsira olu kan fo bɛ se ka siri olu danna cogoya minnu na. An bɛ don min na i ko bi fɛn min an ka wolomasigi tabaw ye o cɛ sirilen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ olu la yaasa basigi ale ni lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na o hukumu kɔnɔna la Gawo mara la nin dɔgɔkun in na stagiaire ni 200 ka fara convoi logistique olu kan min bɔra Niger jamana kɔnɔna la ni i kunda an ka jamana kan ne a bɛ taa a taayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cité des Askia min escortera an ka wolomasigi taba olu fɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye stagiaire ni 200 ka fara convoi logistique olu kan olu kɔni bɛɛ lajɛlen sera u seyɔrɔ la hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka sababuya kɛ an ka wolomasigi tabaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye. An bɛ taga Tongolokura ka olu fɛ yen Tongolokura musow bɔra k'u ka dusumakasi jira min na u y'a jira k'a fɔ nin ye a san 6 de fɛn min kɔni ye sɛnɛ u t'a la ka se k'o kɛ kalo 8 u t'a la ka se ka dɔgɔ jɔ k'a sababuya kɛ ban maramafɛntigi lakodɔnbaliw ka gɛrɛntɛ ye min sigilen don u kan kunun juma utukalo tile 14 san 2026 fɛn min ye Tongolokura musow ye olu kɔni bɔra ka dusumakasi jira Tongolokura ale bɛ cercle Masina cercle la Segu mara la o hukumu kɔnɔna la u bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasigi tabaw halisa u bɛ cɛsiri mun na u ka dɔ fara u ka yaasa Tongolokurakaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka dugu kɔnɔna la min na u y'a jira k'a fɔ cɛ fara muso kan maa si de kɔni tɛ se ka bɔ k'i ka ca olu kɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye banbaaci wale tigilama olu ye min na ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni bɛ u kun de don bolimafɛn dɔ olu kɔnɔna la ni k'a ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ Tongolokuraka olu kɔni b'o la min na u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Tongolokura musow y'a jira k'a fɔ olu kɔni sɛgɛnlen don kosɛbɛ u ka dugu kɔnɔna la o kama u b'a laɲini an ka jamana marabaaw fɛ u ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa Tongolokurakaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u ka dugu kɔnɔna la. Mopti dɔgɔjɔmuso 15 tora ji la kurundafiri senfɛ alamisadon utukalo tile 13 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni muso masina ninnu ye u kɔni kun bɔra Mopti de n'u bɛna u kunda Puti ale kan Sokura commune rurale ale la min kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye kurundafiri kɛra sababu ye ka ni muso masina 15 k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan maa 2 olu kɔni bɛ ɲinini bolo kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbaatɔ olu la. Gɛlɛya kɛra sababu ye Zoera dugulama minnu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ni k'u kunda Gundam ale kan ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni tun bɛ dɛmɛ ɲini na o hukumu kɔnɔna la Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛmaa alamisadon utukalo tile 13 san 2026 ale ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa kofɔlɔ ninnu na dɛmɛ min ni ale kɔni dira préfet ale fɛ
Amadu Umaru Kida ale fɛ min na marabolo ɲɛma ale kɔni ye malo fo ka taa se sukaro dɛbɛn couvrili ale ni barama maa tasalen u mago bɛ se ka jɔ fɛn o fɛn la ni ka nin bɛɛ dɔɔni di nin dugulama olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye malo kilo 50 bɔrɛ 35 ka fara sukaro kilo 50 bɔrɛ ale den 7 kan ale ni couvrili 580 fo ka taa se sange sule olu ma ale ni dɛbɛn ni safinɛ carton fo ka taa se barama olu ma ni dɛmɛ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛma olu fɛ kunnafoniya y'a jira k'a fɔ a jirala k'a fɔ maa 876 olu de kɔni resansera min na ni maa kofɔli ninnu kɔni dagalen no kalanso olu kɔnɔna la Gundamuka olu fɛ fo ka taa se denbaya dɔ olu kɔni ma kunnafoniya y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔli ninnu olu kɔni tun bɛ ka dɛmɛ ɲini an bɛ don min na i ko bi u kɔni ye dɛmɛ o kɔni sɔrɔ Gunda marabolo Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛma ale fɛ Kati mairie secrétaire général bɛ bolimafɛntigiw ladɔnniya k'a fɔ yaasa ka lakana o sabati ni ka tila ka basigi sabati Katika olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn minnu olu kɔni de bɛ jɔ Kati camp militaire Sunjata Keyita olu da la fu sirila o la nin dɔgɔkun in na min na a ɲininen no bolimafɛntigiw olu fɛ fo ka taa se siraba bolibaga olu ma bɛɛ lajɛlen ka nin sariya ninnu kɔni labato yaasa fɛn min ye lakana ye olu bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana ale kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye l'office central des cités purifiées ni o ye ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ale ka wulikajɔw fanga bonyalen don kosɛbɛ faaba ale kɔnɔna la min na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ jumadon utukalo tile 14 san 2026 ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli bolofara min bɛ ba Kiniyan fan fɛ commissaire principal Bajala Sisoko ale ka wulikajɔw kɛra sababu ye Sogonikɔ gare la ni ka tɛgɛ da Adaya carton 74 kan min na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Adaya in ye ale kɔni valeur bɛ taa i jɔ fo 10,131,031 na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ale paki kelen kɔni den kelen kɔni bɛ feere 2,400 na o hukumu kɔnɔna la utukalo tile 13 san 2026 Kulukoroka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nɔnzɔnbugu nɛgɛ kanɲɛ 17 waati Suletina Sori Sidibe ale fɛnɛ kɔni ka cɛdon ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye maa dɔ ye ni ka tɛgɛ da o ka palan o kan min kɛra sababu ye ka ɲɛnaminimafɛnw kɔni caman bɔ o tigilama ale kɔni ka palan kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kusi tramadol ale ni skusi la fo ka taa se irizila ale ma ka sanga ni o waleya in ye fɛn min kɔni ye utukalo tile 12 san 2026 Amdalaye Ase la siganama maa 4 tɛgɛ dara olu fɛnɛ ka Bajala Sisoko ale fɛ min na ɲɛnaminimafɛn caman o kɔni minɛna ni maa kofɔlen olu la n'o o bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛn garamu 14 na fo ka taa se sachet d'emballage dɔ olu ma ale ni balansi Taramaking ka fara Tramadol o kan ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye Kayi ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi Lafiyabugu tɛgɛdara soudeur dɔ ale fɛnɛ kan ɲɛnaminimafɛn ko o la fo ka taa se Kayi ka olu fɛ yen nɔ quartier min bɛ yen nɔ ko Bɛnkunda min na maa 2 tɛgɛdara olu kan min na fɛn min kɔni ye sefa wari 34,000 ka fara Tramadol ale kan fo ka taa se shisha dɔ olu ma ani cannabis an bɛ don min na i ko bi fɛn min kɔni ye wulikajɔ olu kɔni fanga bonyalen don OCS ale yɔrɔ yaasa ɲɛnaminimafɛnw olu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na ka sanga ni nin waleya in ye foli ani tanu kɛra ka ɲɛsin office central des cités purifiées ma u ka wulikajɔ olu la an ka jamana kɔnɔna la ka sanga ni basigi sabatilen Tɔnbɔkutu marabolo ale kɔnɔna la hakilina jiginna kabini afrikalo tile 25 san 2026 fɛn min kɔni couvre-feu o kɔni kun sigira marabolo caman ale kɔnɔna la min na Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yen nɔ couvre-feu kɔni kun bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ka bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 a la
walasa ka jagokɛla olu kɔni ka taga ni ka segu nɔgɔya fo ka taa se sufɛ baarakɛla olu ma. Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛmaa ye dɔ fara couvre-feu ale heure kan min na couvre-feu ale bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati k'a bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 la walasa ka jagokɛla olu kɔni ka taga ni ka segin nɔgɔya cogoya minnu na Tɔnbɔkutu marabolo ale kɔnɔna la. Bakɔ Jikɔrɔni commissaire de police ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda suyɛnikɛla maa 8 olu kan utukalo tile 6 ka taa se utukalo tile 9 ma san 2026. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa fɔlɔ 2 ninnu fɛn kɔni ye ni maa kofɔlɔ ninnu tɛgɛdara olu ka moto taxi ale suyɛni na o n'a taw ta sɛgɛsɛgɛli olu kɔni bolo dalen tɛgɛdara maa 6 olu kan minnu kɔni ka baara de kɔni bɛnnen don ka moto olu kɔni feere ni o ye moto suyɛni n'u kɔni b'a bayɛlɛma k'a feere. An bɛ don min na i ko sisan ni maa 8 ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan Bakɔ Jikɔrɔni commissaire de police ale fɛ. Walasa ka polio bana ale kɛlɛ an sɔngo ni Bankas kɛnɛya tigilamaw ye campagne belebeleba boloda bolociko ale bunankun kan denmisɛnnin minnu si b'a ta san fu fo ka taa se san 5 olu ma ni ka boloci belebeleba boloda yaasa ka polio bana kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la min na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni baara ninnu kɔni daminɛ la utukalo tile 13 san 2026 an sɔngo ka olu fɛ yen nɔ kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ ko centre de santé Sutura fɛn min ye polio banakisɛ ale bolociw bɛna kɛ yen nɔ ka sanga ni Bankasi ka olu fɛ yen nɔ Bankas CESCOM boloci ale baaraw kɔni bɛ ɲɛnamaya o la. O hukumu kɔnɔna la weleweleda kɛlen don k'a ɲɛsin denmansa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka taa ni denw ye bolociyɔrɔ la yaasa polio bana ninnu olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la o n'a taw ta kɛnɛya tigilamaw olu kɔni bɛ tɛmɛ du ni du yaasa ka denmisɛnnin masina olu kɔni boloci ni ka dankari kɛ polio bana ale la. An bɛ taga kokan kibaru la Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni conflit communautaire ye ni o ye furugufurugu ye maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 7 olu kɔni bɔnɛna o ni na maa 1 o kɔni tununa Kunsanji ka olu fɛ yen nɔ Kunsanji ale bɛ Côte d'Ivoire worodugu tilebiyanfan o fɛ min na a jirala k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan maa 18 olu kɔni bilalen don kaso la wulikajɔ olu sabatilen don yaasa fɛn min kɔni ye ni furugufurugu ye ale kun bɛ se ka dɔn cogoya min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni furugufurugu ye ale kɔni daminɛna kabini tarata don utukalo tile 4 san 2026 an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma kɛ a fura ye. An bɛ taa Cadi ka olu fɛ yen nɔ Cadi jamana ɲɛmaa Mahamad Idris Déby Itno kunun juma utukalo tile 14 san 2026 ale ye ɲinɛ kɛ succès mascara ye ni ka a bila ka bɔ kaso la an ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min kɔni ye mascara ye ale kɔni kun datugulen don kabini utukalo tɛmɛnen san 2025 ni a ɲanginen kunu ni san 20 kaso ye ka kɛɲɛ ni grâce présidentielle ye fɛn min kɔni ye Cadi jamana ɲɛmaa Mahamad Idris Déby ale kɔni ɲinɛna k'a bila ka bɔ kaso la. An bɛ taa Niger jamana ale kɔnɔna la Niger Kevin Iredout ale ye fiɲɛbɔda sɔrɔ kalo 9 jasoli kɔfɛ Kevin Iredout ale ye missionnaire américain ye min sigilen kunu Niger jamana kɔnɔna la kabi a bɛ san 19 bɔ bi Kevin Iredout ale yɛrɛ si bɛ san 50 la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni Kevin Iredout ale kɔni ye missionnaire ye Niger jamana ale kɔnɔna la fo ka taa se pilotisme international ale ma kalo 9 jasoli kɔfɛ a jirala k'a fɔ a kɔni ye fiɲɛbɔda sɔrɔ Niger ka olu fɛ yen nɔ. Ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn Filadugu Samu Jakite ni donso kɔni fɔla don Ala y'a ka kalifa minɛ kunun juma utukalo tile 14 san 2026 a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunun juma an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinɛ banbaatɔ ale la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni bɛ dansigi an ka bi sibiri kunnafoniya olu la aw k'an bɛɛ tɛnɛ ni Ala ma basigɛ kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka tunga ja tungaran kɛ olu la.